o ko do e tawa ɲininkali naati ko ale fa ye alimami ye mais mɔgɔw dɔ bɛna dunanw dɔ bɛna jigi a kan ko dunanw ye bidiya mɔgɔw de mais u bɛ jigi a fa ka dunanya la fa b'a fɔ ale ka gɛrɛ u la k'u ka tayo ni fɛnw wuli ko ale kɔni y'a fɔ fa ye ko min ye ninnu gɛrɛ ɲɔgɔnya ni baro ɲɔgɔnya man di ne ye ko ale bɛ mun kɛ an y'a fɔ cogo min bidiya mɔgɔw ye cogoya fila de min ni bidiya b'a bolo dankaniya la bidiya min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ cogo bɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la kana gɛrɛ o la i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la cogo bɛɛ la bidiya mɔgɔ cogoya filanan a bɛ bidiya la mais bidiya in ma labɔ silamɛw la kabayira junubu dɔ mais toujours a bɛ compter ko silamɛ de don bidiya mɔgɔ sugu min b'o cogo la Nusaymin rahimahullah a ko diina masalaha de bɛ lajɛ o tigɛ ɲɔgɔnya la k'i da tigɛ la k'i yɛrɛ tigɛ o la silamɛya masalaha de bɛ lajɛ o la parce que lesiri la ni mɔgɔ kɔni sabatira ko silamɛ de don a tɛ daga silamɛ i k'i yɛrɛ tigɛ i ɲɔgɔnna silamɛ la mais fo ni yɛrɛ tigɛ min ni masalaha b'a la wala ni e yɛrɛ y'a dɔn bidiya mɔgɔ minnu don bidiya min don a m'u labɔ silamɛya kɔnɔ u bɛ compter silamɛw de la u gɛrɛ ɲɔgɔnya ni gɛrɛ bali ɲɔgɔnya silamɛya masalaha de lajɛ la ni yɛrɛ y'a dɔn ni ne ma gɛrɛ ninnu na ne ka masalaha b'o de la silamɛya masalaha b'o de la fitina fana t'a la ani n bangebaga ni n fa cɛ diina kɔnɔ n'a tɔɔrɔ bɛ se diina ma i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la i kana don cɛ la i kan'u ka tayi wuli i kan'u baro ɲɔgɔnya i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la mais ni yɛrɛ y'a dɔn ninnu filɛ ni ewa ne ka n yɛrɛ tigɛ ka bɔ ninnu na silamɛya masalaha t'a la a tɔɔrɔ de bɛ silamɛya kan ka bɔ tɔɔrɔ bɛ sɔrɔ ka bɔ olu fɛ ka se an ma ou bien tɔɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ ni ka bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ min tɔɔrɔ bɛ silamɛya kan nafa tɛ silamɛya kan i b'o lajɛ a la u tigɛ ɲɔgɔnya kama b'o la ni silamɛya masalaha b'o de la a kɛ ni yɛrɛ y'a dɔn i tigɛ ɲɔgɔnya silamɛya masalaha t'o la silamɛya tɔɔrɔ de b'a la i gɛrɛ la mais u ka ko ninnu i k'a ko i dusukun kɔnɔ i ka ko ko i dusukun kɔnɔ u bɛ kuma minnu fɔ ni yɛrɛ b'a dɔn sababa kuma tɛ i ka ni tile jɔ olu kɔrɔ i kana olu minɛ u ka dunanya wagati e bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi u ma i ka se ko hakɛ cogo min k'u ka biriya kɔ k'u ka lahala kɔ i dusukun kɔnɔ i b'o kɛ bon ko dɔ ko ewa foliw kɔfɛ ni fɛnw kɔfɛ ko a b'a lamɛn kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɛn ko ale y'a mɛn karamɔgɔ dɔw la ko walahasali ye arakanta de ye bon ko futuru kɔfɛ arakan wɔɔrɔ wa safo kɔfɛ don ko safo kɔfɛ a ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ 4 sali fana kɔna ni 4 lagasara ɲɛ 4 bon a tigi ye kuma minnu fɔ nin ye ninnu tɛ arawatigiw ye an ye arawatigiw de fɔ ko ale ye nin mɛn karamɔgɔ dɔ la o ni an ye min fɔ o tɛ kelen ye o de y'a to hadamaden karamɔgɔ caman lamɛn afiriki hadamaden k'i yɛrɛ kɔrɔs'a ma n'i mi yɛrɛ kɔrɔs'a ma i tɛ bɔ ni kɔnɔnafili la o karamɔgɔ caman lamɛn afiriki n'i mi yɛrɛ kɔrɔs'a ma i tɛ bɔ kɔnɔnafili la bara parce que min bɛ ciden t'a fɔ ka sawaba fɔ a n'a ka delilaw a ka dɔgɔ bi donc an bɛ min fɔ anw kumana arawatigiw kɔni ye minnu ye hadisa sahalen kɔnɔ Ummu Habibata ka hadisa de b'o kan ko ciden ko arakan 12
ni mogo min y'u kɔlɔsi su ni tile kɔnɔ ala ba so jɔ ye arijanna kɔnɔ ni arakanta ni fula de tɔgɔ ko arawatibu nafila minnu bɛ fardaw nɔfɛ warakanta ni fula fajiri ɲɛ arakan fula arakata li fajiri salli fana ɲɛ arakan naani salli fana kɔfɛ arakan fula futuri kɔfɛ arakan fula safo kɔfɛ arakan fula arakan tan ni fula ninnu de tɔgɔ ko arawatibu mais nafilaw dɔ bɛ u b'a fɔ nafilatu nawafilul mutlaqa nafila bilale olu tɛ arawatibu ye olu ye n'a ka di ye salli fana ɲɛ naani a kɔfɛ naani salli fana kɔfɛ naani o ye nafilatul mutlaqa o tɛ arawatibu ye dɛ o ye nafilatul mutlaqa arawatibu salli fana kɔfɛ fula de don lasara ɲɛ naani min bɛ salli o tɛ arawatibu ye dɛ o ye nafilatul mutlaqa nafila bilalen dɔ de ye o ye ni ciden ko ala ka mɔgɔ nɛɛma mɔgɔ min n'a ye arakan naani salli lagasara ɲɛ ni hadisa kuma b'a la hadisatigiw bolo mais u ko baara bɛ se ka kɛ n'a ye ni mɔgɔ min ye nin naani salli lagasara ɲɛ an b'a jigi ka ciden ka duwawu min sɔrɔ mais arawatibu tɛ mais lasara kɔfɛ fɛn tɛ dɛ futuru fana kɔfɛ rawatibu ye mun ye fula de fɔra ye ko salli tɔ futuru kɔfɛ ani safo cɛ n bɛ misiri la nafila hakɛ min ka di i b'a kɛ balile t'o la mais o tɛ jate ko arawatibu safo fana kɔfɛ arakan fula de bɛ arawatibu mais safo kɔfɛ ni yɛrɛ ko n bɛ nafila wɛrɛ min kɛ min tɛ arawatibu a bɛ don sufɛ jɔlen kɔnɔna na mais o tɛ kɔnte ko arawatibu wala an kɔni bɛ min fɔ arawatibu nafila minnu bɛ fardaw nɔfɛ o ye 12 de donc nafila wɛrɛw bɛ o ye nafilatul mutlaqa a bɛ komi ni ciden ko sallu qabla al maghrib fi salisati liman sa a ko ay salli futuru nya ay salli futuru nya siya sabana ko na ye mɔgɔ min diya o ye de ni salli welela futuru welela salli futuru ka jɔ ni mɔgɔ min ko i bɛ salli nunu ye nafilatul mutlaqa nunu tɛ konte ko arawatibu wala hafana a dɔgɔma ye fula de a da ewa caya dantala an y'o fɔ riyadu sarahu la bon ko a fɔra ko ni mɔgɔ y'i ka sali ɲɛkɔrɔla tigɛ a baraji bɛ nagasi denmisɛn fitinin min bɛ tɛmɛ ka sali ɲɛkɔrɔ b'a la a bɛɛ de b'a la hari ewa o ye mɔgɔkɔrɔbatɔ denmisɛn ni mun ma i juru a b'a ka sali la kana sali ɲɛkɔrɔla tigɛ ciden ko i kana salibaga de ka sali ɲɛkɔrɔla tigɛ dɔrɔn a tigi ye denmisɛnnin ye o makɔrɔba dɔ n'a bɛ sali de kana sali ɲɛkɔrɔla tigɛ de bon hali ni denmisɛnninw fana de bɛ tɛmɛ makɔrɔba ye a bɛɛ de kɛlɛ ɲɛ u kana tɛmɛ ɲɛ o de y'a to ko n'i bɛ sali yɔrɔ la i ka yɔrɔ kɔrɔsi bɛ sali denmisɛnninw tɛmɛ man caya yɔrɔ min n'u b'u ka sali ɲɛkɔrɔla tigɛ bon ko ni mɔgɔ min ɲininkali ye min ye ale forola ka misiri jɔ yɔrɔ dɔ la k'a kɛ wɔkɔfu ye o kɔfɛ denw nana ka misiriw bonya kɔfɛ toujours ale ka sen b'a la fo ka taa diɲɛ wuli ni misiri mɔgɔ bɛ salila kɔnɔ ani yɔrɔ b'a la
min fatorore wa bisigi bale no fa ko do de ka juru tumbe alela ko me juru sarala me ale nana shika yala aka juru imbe sarala ube haribda ka juru do be alela wodete mode fo yala le bad sikalendo sisa yala bamba to en ka wori do ba le no fe uba ka wori ta no fe o de tewa bon ni dankan ya ba bolo ko bamba to en ka wori bi no fa dia ka cheta ba ma ni dankan ya bi bolo ko bamba to en ka wori bi efe adia ka cheta ba ma ni ba ka cheta ba do ni yere ya do bi wasu hakli benala abdankan ya bi bolo aka wori bi no fe aka wori da ka cheta ba ma ni ta ka cheta ba do pe wa sadaka ta to la ba la shama menna ya so wo dankan ya ti bolo juru saralen ko fe wasu de nani man ni chokola ko min yen ni wasu ye jate toka fo aka soro dankana de soro libura ka wori bi no fe no soro lay bolo aka wori sage aka cheta ba ma ni to da sarata tokola men ni wote hakli wasu inte dro jate toka Debu koni mogo mi ebe taama sira kamme be avion do kono sanfe salli wakati sera kato avion kono yala aw bora jamana minna ibe salli wakati jate o leru de la ube abe takata jamana minna salli wakati be jate o yeru de la bon na ya soro avion kono nana abe do ambora jamana minna amboro la kaba ando na jamana werela nu obe do ni abora jamana mina nabo jamana inde ka samfela la territoire ka samfe abo jamana de kontela minna donna adonna jamana wereka dugu kolo ka samfela la abe konte o jamana de ka erula abe ken ni chogodela na bora jamana mina nabo jamana territoire samfela de la abe konto jamana inde la abo de jamana ka leru jate mina ka sallu wakati na ya sura boraw jamana la abe ta jamana mina adonna wulu fana konto de la abe konte wulu fana ka eru de la bon ko do ko minye bange joliye e ka bange joli a jora e yere dankaniya sura ko a jora e ko ka salli damina o kopi a sagira kana iba jatewa na ya suru tilebi nani madafa na ya suru ka bangeli tilebi nani madafa i bangeli dogo kunkele de ekal ewa bange joli jora i kora ube tile ta nyogona bange joli jora i kora na sagira kana ola abe konte bange joli de fokata binani dafa ni ka tile binani dafara de sa mimbe na okofe ote bange ote jate bange joli imanna ni ka kalobo wakati benena jate ka kalobo ye ube ina jate bana joli ni tinyali joli imamu na maliki kama jahabi de bafo ko abeta fo tile bi woro me doni ke bawo ko hadisa sabatilembe minna tile binani de fora wala jate mina wala ni ka bangele tile binani mas dafa ni joli sagira kana a jate bange joli ika salli bila iki jate be bange joli de mais ni tile binani dafalen ko fede joli sagira kana ima wote bange joli
ko do ko denkundi cogo lube konna filila an kuma nan nunun ka koro ika ojo koro wunyini hada madin kon ni alai garjage denna ni denke do saga fula fa ni saga fula shebiye fula fa ni saga fula setiye saga kelen fa ni o yere setiye abinna kaboyka ni demuso do saga kele ibo fa no setiye re fana abinna kaboyka abe fa wakati juma tile wolon fulana tile fulon fulana ibi ka denkundi saga in fa ibi ka den togo wala hari ni mata den togo wala den tilo kono iba ka denkundi saga fa iba fon den togo yen ni doro ibo fo mo wi wo saga in sogo na kadiye depuis sogo in kene atila ibe fendi mo munu mai ka do duma ato ini ka demba ya kadu na kadiye fana saga in sogo atobi ika ke telefona e na mona ka mugo wele iba fe ka mugo munu wele ukana dukata den kundi tego nyuma ye ninde islamiya sariyala misiri kono ni yere beta muso jiginani ninye nya togo ke ninye akera e yere de ya fo jamae uye dwa ukiye akera almami de ya fo jamae karasa ka muso jiginani ninye ube ye dwa uke akera salle wolela de ya fo jamae uye dwa uke bashitala ambe sunna den kundi togo do minna oye ninde chire tumami muari yatu ye ibrahima soro atara misirila akom muso jiginani denke nya togo dan fa ibrahima sogoma ya fo misirila wala ka togo fo misirila ka do ke bashi to la kwa bo ambe wa sunna den kundi chugo min do oye ninde minye awa chemani ibe akushigidi kani worije pese na benna worije garamu hakemina ewa ibo sadaqati no yere ka dogo ni mo min nyamina tiska fen nafaye a valeri minye sefala iba sefala masadaqati don kundi togo yen ninde ambe min fo den muso made doni ke baw ye nyogon so sala minye Sheikh Albani nunun baka hari dem muso mai ba kundi me minye bunun baji bunu semenu salifu jan lazinati daima ulu baka dem muso makunte di ibe kunsigi to kunna o kunte di chemade kumbedi donc sunna ambe min do ka suru sunna ka den kundi chogo yeninde ko innaka allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ani fa'fu anna u difference juma ni be do ke kelenye de ibafo fa'fu anni mais ni ebe jama de nye be do lu kunutu de la ibafo fa'fu anna ni difference de bunu nyoy fa'fu anna wo yedde mirle jamu de abake ibake ga do ke jama ala ebe ya fafe ya famma ni be do ke jama ya kunutu iba bange ba fo amina ibafo fa'fu anna ikana fo yoro la fa'fu anni mais ni kelen de be salibe do ki yere ka kunutu kala iba fo fa'fu anni ube isujudu tore e yere bake ka do ki yere iba fo fa'fu anni ni difference de bunu nyogonci Allahu a'lam musole che fatura kato wi da sigi konna la se wera be no ko kana muso fa buji do ko fatura ka de tunin ela ko ni muso le ida na sega ta ka dinin che la abru ya la go ya ko ma famu se min be muso da che fatura abo wi da sigi konna la o sigi nyoga ya la che do fana muso na fatu ka de tunin ela ko no fla se ka de nyoga ma ko ke nyama minin kalin famu muso de be avec da sigi la kanja fatura o sigi no yala ke wara be muso na fa muso na fatu yala ko no flap se da tara di no ma ma fa
cɛ fatura k'ale to jigasigi la a sigiɲɔgɔn wɛrɛ b'a kɛrɛfɛ o fana muso nana fatu ka denmisɛnnin dun walima cɛ bɛ se ka muso fili a la k'a to furuja la ninnu ye kow ye ɲininkali ye man ka dɔw yɛrɛ tiɲɛ la parce que an y'a dɔn cogo min an ka wagati in ka bɔ ma mɔgɔw nafa de bɛ mako de bɛ wagati la wagati in t'an bɔ yɛrɛ ko dɔ de ko ewa muso dɔ de ko a cɛ fatura bɛ furujasigi la k'a to furujasigi la nin fana ka muso fatura mɛ den fitinin b'a bolo maana den fitinin kama ale bɛ se ka nin muso in furu k'a to furuja la wa diɲɛ muso tɔw banna de ya a haramuyara hari ka furu kuma fɔ a ye o ye haramuya kan ka furu tɛ dɛ hari k'a fɔ a ye n'i ka y'i da banna n b'i la furu haramu don hadamadenw ka sabali ɲininkali sugu dɔw la ka mɔgɔ da la ja k'i la kuma dɔrɔn u bɛ k'a la jate minɛ ko an bɛ tiyatiribɔ ni tilonkɛ de la mɔgɔw kana o jate minɛ an bɛ ciden ka parasina a sigiyɔrɔ de la u ka ala ka ayaw bonya u ka ciden ka hadisaw bonya an bɛ min fɔ mɔgɔw ye o ye dɔ ye kalanyɔrɔ in na u bɛ se ka seli k'a d'a ma k'u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ u bɛ t'u dogo k'u sigi yɔrɔ dɔ la ban dɔ sanfɛ ka seli u b'u sigi ka seli yala ko bɛ kalan na yɔrɔ dɔ de la u tɛ ka se ka seli wagati kama olu bɛ tila kalan na kuma o y'a sɔrɔ seli wagati bɔra u laban na u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ k'u t'u sigi yɔrɔ dɔ la k'u tɛ ka seli k'u sigilen de bɛ seli yɔrɔ la pour que u jɔlen gadiw ka wuli yala ko tile bɛ cogo di Allahu alam nin fana ko mɔgɔ dɔ de ko olu bɛ yɔrɔ dɔ de la kalanyɔrɔ dɔ de la ko u tɛ se ka sali ko n'u bɛ sali f'u ka taa dogo yɔrɔ de la ka sigi ka sali pour gardidenw ka n'u ye o ye kalan sugu jumɛn ye silamakala ko de t'o ye donc ni Allahu alam ne tɛ nin jaabu dɔn سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ko dɔw ye tawa ɲininkali naati ko ale fa ye alimami ye mais mɔgɔw dɔw bɛna dunanw dɔw bɛna jigin a kan ko dunanw ye bidiya mɔgɔw de mais u bɛ jigin a fa ka dunanya la fa b'a fɔ ale ka gɛrɛ u la k'u ka tayo ni fɛnw wuli ko ale kɔni y'a fɔ fa ye ko min ye ninnu gɛrɛɲɔgɔnya ni baroɲɔgɔnya man di ne ko ale bɛ mun kɛ an y'a fɔ cogo min bidamɔgɔw ye cogoya fila de min ni bidiya b'a bolo dankaniya la bidiya min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ cogo bɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la kana gɛrɛ o la i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la cogo bɛɛ la bidiya mɔgɔ cogoya fila na a bɛ bidiya la mais bidiya in ma labɔ silamɛw la kabayira junubu dɔ mais toujours a bɛ compter ko silamɛ de don bidiya mɔgɔ sugu min b'o cogo la Ibn Usaymin rahimahullah a ko diina masalaha de bɛ lajɛ o tigɛ ɲɔgɔnya la k'i da tigɛ la k'i yɛrɛ tigɛ o la silamɛya masalaha de bɛ lajɛ o la parce que lesiri la ni mɔgɔ kɔni sabatira ko silamɛ de don a tɛ daga silamɛ i k'i yɛrɛ tigɛ i ɲɔgɔnna silamɛ la mais fo ni yɛrɛ tigɛ min ni masalaha b'a la wala ni e yɛrɛ y'a dɔn bidiya mɔgɔ minnu don bidiya min don a m'u labɔ silamɛya kɔnɔ u bɛ compter silamɛw de la u gɛrɛ ɲɔgɔnya ni gɛrɛ bali ɲɔgɔnya silamɛya masalaha de lajɛ a la ni yɛrɛ y'a dɔn ni ne ma gɛrɛ ninnu na ne ka masalaha b'o de la silamɛya masalaha b'o de la fitina fana t'a la ani n bangebaga ni n fa cɛ diina kɔnɔ n'a tɔɔra bɛ se diina ma i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la i kana don cɛ la i kan'u ka taa wuli i kan'u baro ɲɔgɔnya i yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la mais ni yɛrɛ y'a dɔn ninnu filɛ ni ewa ne ka n yɛrɛ tigɛ ka bɔ ninnu na silamɛya masalaha t'a la a tɔɔra de bɛ silamɛya kan ka bɔ tɔɔra bɛ sɔrɔ ka bɔ olu fɛ ka se an ma ou bien tɔɔra dɔ bɛ sɔrɔ ni ka bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ min tɔɔra bɛ silamɛya kan nafa tɛ silamɛya kan i b'o lajɛ a la u tigɛ ɲɔgɔnya kama b'o la ni silamɛya masalaha b'o de la a kɛ ni yɛrɛ y'a dɔn i tigɛ ɲɔgɔnya silamɛya masalaha t'o la silamɛya tɔɔra de b'a la
i gerela me ka ko nunu i ka ko i dusukun kono i ka ko i dusukun kono u be kuma minnu fɔ ni yɛrɛ b'a dɔn sababa kuma tɛ i kana tile jɔ olu kɔrɔ i kana olu mina u ka dunanya wagati e bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi u ma i ka se ko hakɛ cogo min k'u ka biriya kɔ k'u ka lahala kɔ i dusukun kɔnɔ i b'o kɛ bon ko dɔ ko ɛwɔ foliw kɔfɛ ni fɛnw kɔfɛ ko a b'a lamɛn kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɛn ko ale y'a mɛn karamɔgɔ dɔw la ko walahasali ye arakanta de ye bon ko futuru kɔfɛ arakan wɔɔrɔ wa safo kɔfɛ don ko safo kɔfɛ a ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ 4 sali fana kɔna ni 4 lagasara ɲɛ 4 bon a tigi ye kuma minnu fɔ nin ye ninnu tɛ arawatigiw ye an ye arawatigiw de fɔ ko ale ye nin mɛn karamɔgɔ dɔ la o ni an ye min fɔ o tɛ kelen ye o de y'a to hadamaden karamɔgɔ caman lamɛn afiriki hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma ni min yɛrɛ kɔlɔsi a ma i tɛ bɔ ni kɔnɔnafili la o karamɔgɔ caman lamɛn afiriki ni min yɛrɛ kɔlɔsi a ma i tɛ bɔ kɔnɔnafili la bara parce que min bɛ ciden t'a fɔ ka sawaba fɔ a n'a ka delilaw a ka dɔgɔ bi donc an bɛ min fɔ anw kumana arawatigiw kɔni ye minnu ye hadisa sahalen kɔnɔ umu habibata ka hadisa de b'o kan ko ciden ko arakan 12 ni mɔgɔ min y'u kɔlɔsi su ni tile kɔnɔ ala bɛ so jɔ ye arijanna kɔnɔ ni arakan 12 de tɔgɔ ko arawatigiw nafila minnu bɛ fardaw nɔfɛ warakan 12 fajiri nye arakan 2 arakatali fajiri salli fana nye arakan 4 salli fana kɔfɛ arakan 2 futuri kɔfɛ arakan 2 safo kɔfɛ arakan 2 arakan 12 nunu tɔgɔ ko arawatigu mais nafilaw dɔ bɛ u b'a fɔ nafilatu nawafilul mutlaqa nafila bilale olu tɛ arawatigu ye olu ye n'a ka di ye salli fana ɲɛ 4 a kɔfɛ 4 salli fana kɔfɛ 4 o ye nafilatul mutlaqa o tɛ arawatigu ye dɛ o ye nafilatul mutlaqa arawatigu salli fana kɔfɛ 2 de don lasara ɲɛ 4 min bɛ salli o tɛ arawatigu ye dɛ o ye nafilatul mutlaqa nafila bilalen dɔ de ye o ye ni ciden ko ala ka mɔgɔ nɛɛma mɔgɔ min n'a ye arakan 4 salli lagasara ɲɛ ni hadisa kuma b'a la hadisatigiw bolo mais o ko baara bɛ se ka kɛ n'a ye ni mɔgɔ min ye nin 4 salli lagasara ɲɛ an b'a jigin ka ciden ka duwawu min sɔrɔ mais arawatigu tɛ mais lasara kɔfɛ fɛn tɛ dɛ futuru fana kɔfɛ rawatibu ye mun ye 2 de fɔra ye o salli tɔ futuru kɔfɛ ani safo cɛ n bɛ misiri la nafila hakɛ min ka di i b'a kɛ balili t'o la mais o tɛ jate ko arawatibu safo fana kɔfɛ arakan 2 de bɛ arawatibu mais safo kɔfɛ ni yɛrɛ ko n bɛ nafila wɛrɛ min kɛ min tɛ arawatibu a bɛ don sufɛ jɔli kɔnɔna na mais o tɛ kɔnte ko arawatibu wala an kɔni bɛ min fɔ arawatibu nafila minnu bɛ fardaw nɔfɛ o ye 12 de donc nafila wɛrɛw bɛ o ye nafilatul mutlaqa a bɛ komi ni ciden ko sallu qabla al-maghrib sallu qabla al-maghrib fi salisatil liman sa a ko ay salli futuru ɲɛ a ye salli futuru ɲɛ siɲɛ 3 ko n'a ye mɔgɔ min diya o ye de ni salli welela futuri welela sani futuri ka jɔ ni mɔgɔ min ko i bɛ salli ninnu ye nafilatul mutlaqa ninnu tɛ kɔnte ko arawatibu wala hafana a dɔgɔma ye 2 de a da ewa caya dan t'a la an y'o fɔ riyadu sarahu la